de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari miliyɔn 4 ani 100 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nazarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 la ka taa se sefa wari miliyɔn 17 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma bi ye septembre kalo tile 14 ye san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na bɔ sigi ka ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waatu seli a y'aw bisimila kunnafoni damdala bi oni maaw olu kɔni ye sɛbɛnfura ni ka o bɔ sɛbɛnfura min n'u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kabini utukalo tile 31 san 2022 ka yira k'a fɔ ko finti gansa maa 200 ni maa 30 de bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni tɛ kulun kunna n'u tɛ kulun junna n'u kɔni ka bunahadamadenya ni dankari la o la anw ka jamana o kɔnɔ la k'a sababuya kɛ mugujugu minnu ni a dara siraw la ni o mugujugu pɛrɛnna a maa fanba yɛrɛ camanba ye muso ani denmisɛnw de ye nin cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ Nations Unies kaw fɛ yen nɔ min n'ale ɲɛsinnen bɛ mugujugu kɛlɛli ko koɲɛw ma o y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye waleya min ni ale cɛ ka jugu kosɛbɛ ka ɲɛsin finitigilakaw olu yɔrɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya sa lakanabaliya min ni ale bɛ sen na nin wagati in na ka sɛbɛnfura yɛrɛ ni ka a tɔ bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ sa ko maa 72 o de kɔni bɔnɛna a nin na maa 100 ni maa 67 olu de sɛbɛkɔrɔ joginna a maa bɛɛ lajɛlen kɔni ye finitigi gansanw ye minnu ni olu ye musow ka taga se denmisɛnw olu ma ni maa ninnu kɔni olu bɛ t'u ka ciw n'u ka cakɛyɔrɔw de la o de bɛ kɛ sababu ye sa n'u kɔni bɛ taa bali ni mugujugu ninnu na ni a bɛ pɛrɛn ni u ye waati min na denmansaw kɔni bɛ ka u labɛn walanta baaraw olu fɛ sa walasa denmisɛnw olu bɛ se ka taa kalansow la damu o kɔnɔna la walanta min yɛrɛ ni ale bolodalen don ka octobre kalo tile 3 nata o ma kɔnɔ o waati kelen na sa fɛn min ye lakɔlikaramɔgɔ minnu ye bolonɔbila sɛbɛn ni ka o kɛ octobre kalo tile 15 san 2016 an ka faba kɔnɔna la nɔ olu fana kelen don ka tile 8 baara bila ni ka o boloda min ni ale fana bɛ daminɛ octobre kalo tile 3 nata o la an bɛ to kalanta ale hukumu kɔnɔna la hali sisan nɔ ni wagati in na an bɛ taa kayikaw olu fɛ nɔ ale ni yoroso yen kalanso ma olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka sigi ka kuma kɛ fɛn min ye san tɛmɛnen taw ye gɛlɛya minnu sɔrɔ baaraw olu kɔnɔna la sa u kɔni ye sigi ka fɔ ni ka olu kɛ ka kɛ ni octobre kalo tile 3 école ta nataw ye école ɲɛma cɛmanw fo ka taa se a musomanw ma ka taa se foroba kalanyɔrɔ ale ni kɛnyɛrɛye kalanyɔrɔ olu ma madrasaw ale ni jardinw ye sa olu kɔni bɛɛ ɲɛmaw u farala ɲɔgɔn kan ka sigi ka kuma ni ka o kɛ nin wagati in na Gawo ale ni Bamakɔ cɛ sira kɔni ale tɔ bɛ ka gɛlɛya ka taga fɛ ka sababuya kɛ dɔ faralen don ale dugutaga passe olu sɔngɔ kan dugutaga passe min yɛrɛ ni ale tun bɛ sefa wari 5000 la sisan a taara jɔ fo sefa wari 6000 la o b'a yira k'a fɔ ko sefa wari 1000 o de kɔni farala a kan o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ bi arabadonya na septembre kalo tile 14 san 2022 in na nin kunnafoniya in dira u ka syndicat olu fɛ min n'olu ye sigi ka fɔ kɛ septembre kalo tile
tan ani saba ni o bɛnna kunuma k'a yira k'a fɔ ko dɔ kɔni farala u ka dugutaga passe olu sɔngɔ kan u ka fɔla tuguni sa ko fɛn min ye n'i y'a ye ko dɔ farala dugutaga passe olu sɔngɔ kan ko siraw de sɛbɛkɔrɔ tiɲɛnen don ko wa ko dɔ fana faralen don taji olu sɔngɔ kan Masinakaw olu kɔni tɔɔrɔlen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ jiko gɛlɛya kabini tɛnɛndon septembre kalo tile 12 tɛmɛnen olu kɔni bɛ jiko gɛlɛya o la somachefu maaw y'a yira k'a fɔ ko u ka masimafɛn dɔ de kɔni bɛ yen nɔ o de tiɲɛnen don min bɛ ji ɲuman ni ka o lase u ma nka nin wagati in na u bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka tiɲɛni min ni ale kɛla ka se ka ala dilan Bangasi fana walanta baaraw olu be sena nga fɛn min yo lakɔlidenw ka walantaminɛw ye sa olu kɔni sɛbɛkɔrɔ sɔngɔ yɛlɛnen don kosɛbɛ bankasikaw olu fɛ yen nɔ nin kɛlen don ka denmansaw ni ka olu gaw kama na kosɛbɛ ka sababuya kɛ denmansaw ka fɔla ko musaka wɛrɛw be yen nɔ min tɛ walantaminɛw olu sanni ye denw ka kalanso kalan wari olu be yen nɔ ka taga se u ka pasew ma walasa u ka se ka t'u ka kalanyɔrɔ la tagaw la u ka dumuni wari o bɛɛ lajɛlen bɛ denmansaw kan ko n'a fɔra tuguni fana ko fɛn min ye walantaminɛw ye olu sɔngɔ bɛ gɛlɛya ko ɲinan ta yɛrɛ sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ ka tɛmɛ hali salon ta o kan o kɔni kelen don gɛlɛyaba ye olu ma Ivoiriens ka dɔnkilidala belebele min bɛ yen nɔ ni an ko ale ma ko Aisha Kone a ma dogo maa si la bɔlɔlɔkana la tile fila in na bɛɛ y'a ye k'a fɔ a kɔni ye tasibila kɛ ni ka ɲɛsin anw ka jamana ɲɛmaa ma ni o ye colonel Asimi Goita ye ni ale kɔni ye a fasa da dɔnkili la nin kɔni kɛra kuma ye min ni a ŋunuŋunukan cayara kosɛbɛ bɔlɔlɔkana fan 14 bɛɛ lajɛlen na Aisha Kone yɛrɛ si bɛ t'i jɔ san 65 la nin wagati in na nin dɔnkili in kɔni dara walasa ka se ka tasibila kɛ anw ka finitigilakaw olu ye Aisha Kone ale y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ ale siɲɛ fɔlɔ ye ko ka dɔnkili da jamana ɲɛmaa la ko Asimi ka taabolo o de diyara ale o de y'a to ale ye dɔnkili da Asimi ni a nɔfɛmaw la ko fɛn min ye ŋunuŋunukan minnu bɛ bɔlɔlɔkanaw la min k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ u ka finitigilaka maa 46 minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna la ka Aisha Kone tun man kan tɛ ka anw ka jamana ɲɛmaa ale fasada Aisha Kone ka jaabi la ko ale kɔni fɛn min ye u ka finitigilaka maa 46 min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ale kɔni tɛ fosi kalama nin ko la nka a ka duwawu ye fɛn min sa o de ye Ala ka jisuma kɛ a fura ye Amita kokan kibaru la yana an ka kunnafoni o datugu sa fɛn min ye Burkinabew ka jamana ɲɛmaa ye ni o ye lieutenant colonel Paul Henri Samadogo Daminba ye nin wagati in na ale kɔni kelen don a yɛrɛ ka ministre sa min ni a ɲɛsinen bɛ a ka jamana sɔrɔla doni o ma a kɔni bɛ o n'o labila la waati kunkurunin kɔnɔna la fɛn min ye journal Barthélemy Sempore ale de kɔni tun bɛ nin jɔyɔrɔ in na nka ale kɔni bɔra a jɔyɔrɔ la kabini tɛnɛn o sufɛla la Irisiw ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinen b'u ka jamana ka sɔrɔla doni o ma a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Ukrainiens ka kɛlɛkɛcɛ maa 300 ye o kɔni bɔnɛna u ni na tile kelen o kɔnɔna la ka tila tuguni u ka maa 1000 o fana jogina u ka sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Nikolaïvo u y'a yira fana tuguni k'a fɔ ko u ka fɛn min y'u ka kɛlɛkɛminɛn tɔni 45 ye u ye o bɛɛ lajɛlen ni ka o tiɲɛ u ka dugu o kɔnɔna la Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw a kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damanama de bi ni k'a da kelen la bɛɛ lajɛlen kulo kan hakili la aw ye faamuyali caman sɔrɔ an ka bi kunnafoni na ni Ala m'an ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan an ka tungarankew an bɛ foli belebeleba ta ni k'a lase aw ma maliyɛnden bɛ fan o fan fɛ tunga la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na an tɛ se ka dugu dɔ tɔgɔ fɔ ka dugu dɔ to sinon an bɛ dɔ dugu dɔ fana o gasi la k'a sababuya kɛ an filɛlen don jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen o de kɔnɔna la tunga lafiya an ka kunnafoni jukɔrɔma don do b'a ye ale de tunga lafiya min ni a nana tungaranke olu lafiyali kama sanga a n'a ka wagati sojɔko la terrainko la o n'a ɲɔgɔnna caman tunga lafiya ma u bɛ yen o de kama maa min bɛ yen nɔ k'i tɔɔrɔlen don i ka sojɔko la i t'a dɔn i b'a kɛ cogo min na tunga lafiya ma olu wele walasa i bɛ se ka i ni ka so ni ka o sɔrɔ ba Maliba o kɔnɔna la ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun tunga lafiya de bɛ se k'o k'aw ye aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan